Fala kunungo angu me seware minye seware wulumasiri tabaw ka daga min be no keno no panguru ko ma kerengrena la général de brigade 𝐻𝐲𝐬𝐬𝐬 ale an bɛɛ lajɛlen bisimila wulumasiri tabaw ka ministre be wulumasiri tabaw ka naga kɔrɔla la fala ye ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye baro kɛlɛtigi ye 𝐲𝐸𝐬𝐬𝐬 o fana tun bɛ yen panguru kuraw n'o ye drone kura bɔlenw ye Mali armée olu de sɔrɔ yaasa ka kɛnɛ in sigi sa welewelemada kɛra sa ko ka taa ko bɛɛ lajɛlen kɛ sebarekaw fɛ yen fanga bɛ se ka don olu ka ko la cogo min na bi na k'o sigi sen kelen kan kɛnɛ ka ye sa babu ma caya ko ye fala ye minisiri n'o ye baro kɛlɛtigi ale selen kɛnɛ ka yɔrɔ min baaraw sina ka daminɛ ten fɔnbɔrɔlɔnbɔn tɛmɛnen kɔfɛ sa yirala k'a fɔ ko drone minnu nalen filɛ nin ye 𝐻𝐸𝐬𝐬𝐬 olu don min ye nin drone ninnu ye fala ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw kura nu olu yɛrɛ de don jamana yɛrɛ y'i bolo don a ka wagane kɔnɔ ka minnu san armée de l'air ale ɲɛmaaba n'o ye général de brigade 𝐻𝐲𝐬𝐬𝐬 ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko n'o y'a sɔrɔ f'olu ma fɔlɔ ko armée de l'air à terre ko bi k'olu bɛ sanfɛ wa fo sanfɛ legelege baara min bɛ ka kɛ u bolo bi a kɔni darawuli barika ka bon ministre délégué n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko minɛn ninnu minɛcogo ɲuman ko ka se ka kɛ baara ka se ka kɛ n'a ye joona maaw bɛ se ka lafiya cogo min maaninfinw n'u bolo minɛ olu bɛ se ka lafiya cogo min na Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara Gao mara Tunbutu Menaka ka taa se fo Kidali kɔnɔna na sa baara kɛcogo ɲuman k'u sigilen don k'o kɔnɔ kɛnɛ in ka ye min ye wolomasiri tabaw ye sa maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kɛlɛdagaw la nin waati in na fɔlɔ n'olu joginna baro kɛlɛtigi taara ɲɛda olu kan ani sɔrɔdasi minnu fana bɛ Moti yɛrɛ kɔnɔna na ani olu ye tile fana dun ka sɔrɔ ka min ye kan bɛɛ da wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na sa 𝐲𝐸𝐬𝐬𝐬 ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan dugukoloko baara kɔnɔna na baara fanga bonyanen don nin waati in na min ye ɲɔnɔ marabolo la Segu ale kɔnɔna na ani an ka jamana fana kɔrɔnfɛ fan fɛ Tesalitikaw fɛ yen nin kalo in tile 29 n'o tun ye kunungo ye Bamajɔni ka wale kaba dɔw sɔmi kɛra olu ma sa ka kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ k'olu tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ Tesaliti marabolo kɔnɔna na min ye pankuru kɔni sa ale wulila k'olu jɛnsɛn k'u bɛɛ lajɛlen k'olu bɔ baara la pewu 𝐲𝐸𝐬𝐬𝐬 ko cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya bɛ sen na dugukoloko hukumu kɔnɔna na halisa murujakaw fɛ yen Bamajɔni ka wale kaba maa 4 u y'olu bɔ baara la pick-up kelen o tun b'u bolo min ye marifa min bɛ n'o ye PKM o 3 tun b'u bolo pistolet mitrailleuse fana PM o fana tun b'u bolo ka taa se minɛn wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen armée nin bɛɛ lajɛlen salo ka b'u bolo maa 4 k'olu bɔ baara la a ko kungoni fɛ min ye Nara ale ni Muruja marabolo kɔnɔna na kunungo tile kɔnɔna na o tile kelen fana kɔnɔna na kunungo sa Segu mara fana na wulikajɔ fana bɔr'ula ye kosɛbɛ wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagajɛkulu n'o ye Irisilakaw ye Bamanci jɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan n'o ye FLA ni JINI min ye olu ka daga yɔrɔ dɔ tun bɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u tun b'a ka taa jaga de cɛ jaga cɛ in senfɛ sa armée kɔni nana b'u kan maa ninnu bɛ 5 don fiɲɛ na yɔrɔ min na olu kɔni bɔ baara la pewu kunungo o kɛra min ye Segu marabolo kɔnɔna na n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa